Conseil des ministres mun ale baaraw bolodala jumadon n'o bɛnna Jɛmɛkalo tile 6 ma san 2023 chapitre de communication la an ka ministre mun ni ale kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ maliyɛnw olu minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma n'a fɔ ma ko ministre malien établi à l'extérieur et de l'intégration africaine na Mali ani jamana fana wɛrɛw bɛ se ka don ɲɔgɔn kɛ cogo minnu la sigi sen fɛ nafolo kɔni dila ka ɲɛsin conseil des ministres ma k'i b'a ye k'a fɔ maliyɛn maa 600 minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ yɔrɔ min bɛ tali kɛ Azamaka wa Nigeri jamana kɔrɔyan fan fɛ n'o fɔ ma ko nord du Niger Azamaka wa gɛlɛya bɛ maliyɛn minnu na n'u bɛ taa jɔ maa 600 la wa kɔrɔfɔ bolilaw de kan ka sanga wa wulikajɔ fɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maa ninnu ma ka se ka dɛmɛ don o ma cogo min na ni fasoden ninnu fana jamana kɔ kan gouvernement ka taa ye k'a fɔ ministre des maliens établi à l'extérieur wa o ye wulikajɔ fana boloda ka se ka nafolo kabisabi dɔ fana jateminɛ ka olu fana wa ci cogo minnu la cogo min na a bɛ kɛ sababu ye ka maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ka jɔ ni olu yɛrɛ ka baloko ani u ka kɛnɛyako ye cogo min na tile mun ka bɔɲɔgɔnko kɔnɔ wa conseil ministre la a kɔrɔfɔ bɔla o cogo la n'i y'a ta k'a lajɛ maa 600 in na i b'a ye k'a fɔ ko nin bɛna kɛ dɛmɛ ka a ɲɛsin u ma cogo min na u ka baloko ale ni u ka kɛnɛyako bɛ se ka sabati cogo minnu la wa waati min bolodalen bɛ o ko la fɔlɔ tile mun ka bɔɲɔgɔnko o kɔni a tɛlen bɛ ka a kundama bɛn o de ma yanni fɛɛrɛw ka se ka sɔrɔ la o bɛ se ka segin ka cogo min na jamana kɔnɔna la gouvernement yɛrɛ ye a sigi a kan k'a fɔ n'Ala sɔnna ma a bɛna segu n'a a fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen ka cogo min na maliyɛn minnu filɛ jamana kɔ ka gɛlɛya la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka segin cogo min na ka n'u ka jabaliw la Mali kɔnɔ Bamakɔ janvier kalo tile 6 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲo officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn